Ana lamini e cɛ faramuso ka denmisɛnnin babakɔrɔ sana misɛnnin ne y'an sigilen kunnafoni bala kɛnɛ kan sana misɛnnin bi ye tarata ye bi ye février kalo tile 3 sana misɛnnin min ye masa jalakibali a ka kalo lɔhɔrɔma kalo dumanba in n'o ye baraɲini ni arijinɛ sɔrɔli kalo an ko a ma ko sunkalo o tɔ tora juwakun 2 ye tile 15 an bɛna don jiminbaliya dumunikɛbaliya limaniya k'a fili k'a kunbɛn sana misɛnnin sun ka gɛlɛn dɛ limaniya ka baara don ni miiri ji la k'i miiri dumuni na k'i miiri ninganko la ko sun sariya ye min fɔ k'i ka nin bɛɛ dabila alimaniya tɛ bɛɛ la nka ala ka limaniya d'a ma diɲɛ yɛrɛ ye waati ye sana misɛnnin n'an dun sigira an bɛ ala fo ka waleɲuman dɔn ale min y'an bɔ kunun na ka se bi ma ko diɲɛ ye boloda ko 3 ye k'a ye k'a mɛn ni k'a kɛ bamananw ko tuguni ko diɲɛ ko kunun tɛmɛna an bɛ bi la wa sini o bɛ ala bolo maa si tɛ sini ko dɔn ni masa jalakibali tɛ min ye diɲɛna kɔnɔfɛnw da sana misɛnnin anw ye jɔnni ye an b'an kunfɛ sana misɛnnin mɛ nin kɛ sini mɛ nin kɛ sinikɛnɛ ko maa bɛ sa k'i kɔnɔma to o kɔrɔ ye di e ye ŋaniya mun sabati k'i b'o kɛ est-ce que ala b'a latigɛ wa mɛ nin kɛ ala bɛna sɔn wa o de kumu kɔnɔ sana misɛnnin n'an bɛ ko bɛɛ kɛ an bɛ ala de deli anw de ye jurumutɔ ye setan ye an bɛ ko k'o kɛ f'an ka sara ala la setigi kɔni ale de b'a latigɛ sana misɛnnin o tuma an sigira kɛnɛ kan k'an ka kunkurunin fɔ ka bilasiraliw kɛ diɲɛ yɛrɛ ye bilasirali ye maa ko dɔ bɛ ko bɛɛ dɔn tɛ an bɛ jakite nɛgɛtigi bolodengɔni tan bɛ butɔw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ dɔ jɛngɛ ka dɔ munumunu a bɛɛ kun ye kumaw ka ɲɔgɔn sɔrɔ k'a fɔ ka waleɲuman dɔn kabini 5 heures du matin ale bolo bɛ nɛgɛ la radio jɛgɛ fo officiel ani YouTube o bɛ Mamutu bolo ale b'a sen ka fo 13 heures son duman ni ja duman e ni ne o ye tarata o tarata kɔrɔlen ko e ko cogo di namu an kɔni an bɛ fulaw dɔn ni gulokibani ye ka taa misiw gɔ nka fulakɛ ni vɛsi o b'a yira k'a fɔ ko o fulaw tɛ duman dɔn wa e bɛ duman dɔn fulaw tɛ duman dɔn wa dɔ kɛra misigɛn na sa n'u fana mana duguba in kɔnɔ ka n'u munumunu ten sa foyi tɛ kungo kɔnɔ ni dibi tɛ namu ɲuman kɔni o tɔnɔ tɛ dun ka ban an b'an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo waleɲuman dɔn kosɛbɛ an bɛ Alahu subahana wa taala an b'a deli ni ne y'a bila yɔrɔ min na a tɛ wuli ka bɔ yen o kɔrɔ k'a fɔ i y'a yira k'a fɔ k'i yɛrɛ ala ye ale dun tɛ juru don nka a bɛ juru sara an bɛ Alahu subahana wa taala an b'a deli san o san don o don miniti o miniti heure o heure seconde o seconde an b'ale deli gɛlɛya minnu b'an ka jamana kan ala ka gɛlɛya bɛɛ lajɛlen sunkalo kalo barikama min n'an bɛna don a kɔnɔ ni taji ko don ala k'o nɔgɔya nafolo ko don ala k'o nɔgɔya lakana ala k'o nɔgɔya maa min bɛ yen n'i ko k'i bɛ jɛngɛ jamana in bɛ taa cogo min na hakili ɲuman a kɛra baw ma ye ala k'a d'o tigi ma an bɛ se ka lafiya cogo min na o la ne bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka sɛbɛnni kɛ bɔ an b'u fo nka bi kunnafoni bɔ an bɛ kosɛbɛ o cɛ a bɔn bɛ dɛbɛ o ye kɔrɔlen ko ye o tuma an labɛnnen bɛ an bɛ taa nɛgɛtigi fan fɛ a ka tɛmɛ ni majɛ naamu fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ singa fɔ n'a kɛra muso ye bala cogo bɛɛ de bɛ yen o tɛ singa fɛn ye dɛ ayi fini bɛ singa moto bɛ singa mobili bɛ singa samara bɛ singa nka muso adama yɛlɛma a ye tiɲɛ foyi ye hali luwanze bɛ singɛ i bolo don sana misɛnnin ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ ala k'a hakili ɲuman d'a ma amin ne bɛ tigɛ don le républicain Saddam maa min sɛbɛnni ka tɔgɔ ko Majasa Kaba Jakite fulakɛ ka kalimu ka di Saddam misɛnnin a ko hali bi an ka jida ni sɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko kalo tɛmɛnen n'o ye janvier kalo ale bɛ taa sa waati min na min y'a tile 28 ka taa bila tile 29 min ye danajugukɛlaw ye n'o ye jihadisiw ye n ta sidɔn sugu bɛɛ Saddam misɛnnin u wulila tuguni ni ka taa Niger jamana Niger Mali Burkina anw kan bɛ jɛrɛjɛkulu ye n'o ye Alliance des États du Sahel ye ni ka t'olu ka pankuru jigi kɛnɛ Saddam misɛnnin ni ka taa danajuguya kɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko nin baara cɛjugu in a kɛra aéroport international Jori Hamani de Niamey Saddam misɛnnin b'a ye k'a fɔ baara in cɛjuguyara sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye baara kɛlen kɔ ka ban Niger jamanakuntigi n'o ye général d'armée Abdurahmani Tiani Saddam misɛnnin ko in bɛɛ lajɛlen kɛra sufɛ de ye dugu jɛlen kɔ ka ban
ale y'a senna bila ni ka t'u ka base 101 n'o y'u ka sɔrɔsiw ale n'u ka baguru jɔyɔrɔ ye sira misɛnnin ni ka taa ɲɛda tiɲɛni kan sɛbɛnnikɛla ko a ko a kelen kɔ k'a lajɛ bagaji ninnu u donna nasira minnu fɛ sɔrɔsiw y'a bɛɛ lajɛlen ta ka yira la sira misɛnnin tiɲɛni minnu kɛra avion minnu bɛ yen drone minnu bɛ yen min ye mugu ye minnu sɔrɔ bamanciw ye u dongo n'u sago minnu kɛ sira misɛnnin y'a bɛɛ lajɛlen lajɛ a ka kalifa y'a tɔɔrɔ sira misɛnnin ni adamaden ka kalifa y'i tɔɔrɔ i b'a ye k'a fɔ i bɛ fɛn fɔ i sigilen tɛ ni fɛn min ye sɛbɛnnikɛla ko a ko général d'armée Abdramani Chani Niger masakɛ sira misɛnnin a kelen kɔ ka aéroport bɛɛ lajɛlen k'a sen nɔ ye a nana jɔ ni ka kuma kunnafonidilaw ye a ye a yira k'a fɔ nin ko min kɛra a y'a kɔnbi a y'a kɔnsini a ko ka don aéroport kɔnɔ ka na mun de kɛ sira misɛnnin ko n'i y'a lajɛ maa dɔw de ka ciden don k'a b'a fɔ n'a da cɛmancɛ piyan sira misɛnnin ko gasi t'a la maa minnu ye u ci ka na sira misɛnnin ko marakala zo tɛ fila binajan don min ye faransi masakɛ Emmanuel Macron o ma tɛmɛ ka bɔ yen Benin masakɛ Patrice Talon Côte d'Ivoire masakɛ Alassane Dramani Ouattara k'olu ka cidenw de ka baara filɛ nin ye k'ale tɛ tamaki n'a kuma ye dɛ a b'a fɔ gasi t'a la min ye général d'armée Abdramani Chani o ma tɛmɛ ka bɔ yen a y'a yira k'a fɔ sanama a ka kuma kɔnɔ k'a bɛ min fɔ ni masakɛ saba ye sara misɛnnin ko dɔ kɛra u bolo ja yeliw la sara misɛnnin k'u ka sabali ko n'o tɛ k'u fana b'a ye dɛ o tuma ko min kɔni ye Mali Burkina Faso Niger ye sara misɛnnin k'an bɛ tɔnkulu mun na i b'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ fana b'an kɔfɛ n'o ye Irusila ye sara misɛnnin ko Irusu k'a ka dɛmɛ b'u ye a ka foli b'u ye a y'o fana fɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko ka wuli ka baga anw ma waati bɛɛ sara misɛnnin k'a da mun de la an ye mun de kɛ aw la aw mago bɛ mun de la an ka jamana kɔnɔ an ko k'an b'an yɛrɛ ta an ko k'an bɛ jɛɲɔgɔn kura ta o tuma ko mun de funufunu bɛ ni jamana saba nɔfɛ k'u ka sabali sɛbɛnnikɛla ko o ma tɛmɛ ka bɔ yen maa min ye AES o ɲɛmaa ye bi n'o ye capitaine Ibrahim Traoré Burkina masakɛ sara misɛnnin ale fana kumana nin ko in na a ko a y'a kɔnbi a y'a kɔnsini min kɛra ka ɲɛsin Niger ma a ye Niger sɔrɔ a ye Mali sɔrɔ a ye Burkina sɔrɔ a ko min kɔni ye Mali ta sara misɛnnin o tɛmɛnen kɔfɛ Niger ta nale fila n'o ye pankuru jigikɛnɛ ye o tuma ko min kɔni ye bamanciw ye min ye capitaine Ibrahim Traoré ka kuma don k'a yira k'a fɔ ko hakilina jugu mun b'u la o tuma k'u kan'u yɛrɛ sɛgɛn k'a tɛna ji di an ka espace kan ko sabu ko an bɛnnen don kunnafoni filalen an ye min bɔ le républicain kɔnɔ Majasa Kaba Jakite ale ka sɛbɛnni don karamɔgɔ Buwa Jabate naamu ni ye cɛbakɔrɔ ka daden mɛnnen o y'a ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔlen o ye tiɲɛ n bɛ n bolo don ni sɛbɛn min n'an b'a wele ko Mali tribune na ale min n'ale bɔra bi sɔgɔmada in na min y'an ka ministre ye ministre de l'artisanat et de la culture de l'industrie hôtellerie et des touristes ni o ye belebele ye ni o ye Mamu Dafe Segukaw ka den mandi min ye sibiri dɔ ye n'o bɛnna janvier kalo tile 31 ma san 2026 dɔgɔrɔba a ye barodalasigi kɛ barodalasigi in kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen nimisi wasara ka sababu kɛ i n'a fɔ san 2025 et puis ale nana a y'a yira sa k'a fɔ o kɔni bɛ kɛ don ye o bɛ kɛ san ye san min kɔnɔna na Mali kɔni culture ko ta fanfɛla la ni o ye Segu ani Dongo ye maaw ɲɛna k'a fɔ k'an tɛ se yɔrɔ yɔrɔ la an bɛ s'a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la kɛmɛ yɔrɔ yɔrɔ la an bɛ segin ka na ka n'o bɛɛ lajɛlen kogo bolo ni ka olu jɔ a y'i da don o kɔrɔfɔ la a y'a yira sa k'a fɔ an bɛ waati min n'a fɔ sisan a ye kɔrɔfɔ caman bɔ nka min ye filimini ye ni o ye ja dɔ ye ja dɔw kɔnɔ olu tɛmɛna maa welelenw ɲɛna ka sababu kɛ maa caman min kɛnɛ in kɔnɔna na maa o maa bɛ yen n'i bɛ Segu ani Dongo n'i b'a kibaruya dɔn n'a dɔnniya b'i la a maa kilina bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kan min ye siniman ye miniti 5 boyanko o bɔra ka se k'a yɛrɛ k'a fɔ baara minnu kɛra san 2025 kɔnɔna na ka se ka culture ka se ka sɔgɔma don cogo min na o tɛmɛnen kɔfɛ min ye sɛbɛnfuraw ye u baara minnu kɛra ka tɛmɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔni dira mɔgɔw ma a yɛrɛ ka sɔrɔ k'i da don kɔrɔfɔ la k'a yira sa k'a fɔ baara minnu kɛra kelen kelen a y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ karamɔgɔ Buwa Jabate a ye bonyamasegin ka ɲɛsin malidenw ma a y'a yira sa k'a fɔ nin tɛ ale kelen ka baara ye maliden bɛɛ lajɛlen de ye cɛsiri kɛ Segu ani Dongo maaw fo k'u walimadɔn u ka wuli ka jɔ fɛ o de kɛra sababu ye nin baara in nin bɛ se ka kɛ cogo min na walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nimisi wasa ni k'o sɔrɔ cogo a y'a yira sa k'a fɔ a ko an bɛ waati min n'a fɔ sisan a ko baara kɔni bi kɛ min ye san 20 nata in ye walasa Mali ka culture kɔni a bɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen sago ye a y'a yira sa k'a fɔ da donna kɔrɔfɔ caman fana na min ye an ka jamana in kɔnɔna ye culture a bɛ se ka se
se yɔrɔ yɔrɔ la a ka se o yɔrɔ kofɔlen ninnu na a ko Mali ka culture tɛ Mali dɔrɔn ye dɛ a ko farafinna dɔrɔn tɛ dɛ a ko a kɛ mɛ diɲɛ de ta ye bi ka sababu kɛ n'an b'a kɛ waati min na diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen bɛ na a ko fana a ko a kɛ mɛ kɛnɛ ye fana kɛnɛ min fana ni o ye nafasɔrɔ sira ye ka sababu kɛ sanni ani feere ani kana kow ɲɛɲini k'o dɔn maa maa bɛ nale a bɛɛ lajɛlen nimisi wasala bɛ na a ko n'i y'ale ɲininka bi ale bɛ se k'a fɔ bilan tɛ k'a fɔ baara minnu kɛra Segu ani Dongo la wa a ko a kɛra nimisi wasa ye ka sababu kɛ baaraw bɛɛ senna a ko don n'a nataw la a ko fɛn misɛnnin mana kɛ cogo cogo i m'a baara kɛ cogo cogo fɛn dɔw bɛ yen a bɛ se ka kɛ i bɛ tɛmɛ olu la fɛn fɛn kan ka kɛ ni o ye yɔrɔ ko ye fɛn fɛn kan ka kɛ ni o ye lafiya ko ye hali ni katabi de bɛ ɲini walasa ni Segu ani Dongo ye o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi sen kan walasa anw bɛ se ka lafiya cogo min na a ko n'i ko Segu ani Dongo a ko fɛn bɛɛ lajɛlen de b'a kɔnɔ sinimanko b'a kɔnɔ tɛgɛrɛfɔ b'a kɔnɔ jɛmɛfɔ b'a kɔnɔ n b'a f'i ɲɛna arajo ko nin bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen don ko o labɛnw de bɛ ale n'a ka cɛdenw bolo ni o ye défi ye a ko baaraw de bɛ sen n'a sira ani waati bɛɛ lajɛlen walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min nin kun ye sɛbɛn an ye min bɔ n b'a f'i ɲɛna Mali tribune kɔnɔ Aminata Angali Jatara nin y'ale ka sɛbɛn ye Sanamisɛni hali bi ne bɛ n tigɛ don Nouvelle Horizon maa min sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ye ko Alifa Seso fulakɛ ka kalimu ka di Sanamisɛni ko nin fiɲɛ bɔra min fiɲɛ duman sɛbɛnnikɛla ko min ye mankan jamana pankuru jigikɛlaw ye Sanamisɛni min kɔni tajiko gɛlɛya n'o ye kérosène ye ko kérosène ba nana k'a dasi dingɛw kɔnɔ o kuma fo ka dingɛw kɛ dɛbɛdɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko Sanamisɛni b'a ye k'a fɔ min ye pankuru caman bɛ yen olu kɔni tun kɛn bɛ k'u yɛrɛ minɛ an ka jamana la ko n'u nana min kɔni ye ka dotation ta o kuma ko gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko Mali taama kun gɛlɛyalen bɛ nin waatiw la sabu maa caman kun kɛn bɛ k'i kɔ don an ka jamana la sɛbɛnnikɛla ko min ye pankuru jigina ɲɛmaaba ale kɔni kumana Sanamisɛni ni ka tigɛnɔbila dɔ kɛ k'o lase an ka jamana pankuru jigi kɛnɛ bɛɛ ma k'a yira k'a fɔ min kɔni ye kérosène ye Sanamisɛni n'u kun gɛlɛya manki bɛ an ka faso Mali la k'u y'a cɛ ka na k'a doni Sanamisɛni u ka dingɛw dingɛ bɛ yen n'o ye réserve ye k'a bɛɛ lajɛlen kɛ dɛbɛdɛbɛ f'a bɛ woyo ka taa tɛmɛnila ko a ko aéroport international Modibo Keita Sanamisɛni n'ale de ye Mali aéroport bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaba PDG colonel major Lassina Togola Gana Sanamisɛni ale kɔni y'a yira k'a fɔ ni ka nin tigɛnɔbila in lase bɛɛ lajɛlen ma n'o de ye Mali pankuru jigikɛnɛw ni farafinna ye diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya tun b'an ka jamana in kɔnɔ tiɲɛ don nkalon t'a la kérosène ale tun ti yan hakɛya ni mun bɛ yan Sanamisɛni an tun kɛn bɛ k'o kɛrɛnkɛrɛn k'o bɛn an yɛrɛ ka pankuru ma min ye an ka armée ale ka wulikajɔ la sɛbɛnnikɛla ko a ko nka min ye gɛlɛya bɛ diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen sɔrɔ waati bɛɛ n'a kɔnɔ ko don gɛlɛya min y'an sɔrɔ Sanamisɛni a bɛɛ lajɛlen sidɔn bɛɛ sabu anw bɛ kɛlɛw de la n'o ye bamanciya kɛlɛ ye Sanamisɛni an bɛ ka wari de bɔ wari sɔrɔta ka dɔgɔ min kɔni ye i b'a ye k'a fɔ musaka ka ca fura da ka dɔgɔ kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko n'a dun ma k'a fɔ ko jamana b'o taabolo la o kuma k'o ti jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ dɔɔni nka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ale kɔni ye layidu mun ta jamanadenw ye Sanamisɛni k'ale nakun ti dɔwɛrɛ ye dɛ gɛlɛya de bɛ Mali kan k'a bɛɛ lajɛlen sama ka bɔ an kan Sanamisɛni ni ka Mali bila nisɔndiya kɔnɔ ka Mali bila yelen kɔnɔ sɛbɛnnikɛla kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ bila o de minɛn kɔnɔ a ko min ye nin kérosène ye jet A Sanamisɛni o kuma min kɔni ye Mali kɔnɔ bɛ yen Sanamisɛni ko fɔ ni hakilina wɛrɛ b'u la dɛ n'o tɛ k'a soli ka k'u kun k'u ka réservoir fa n'a dan n'o ma n'a ye pankuru 1000 ja bi bɔ kana ne réserve fa kɔni don pankuru 1000 kana bi an b'a fa dɛbɛdɛbɛ n'u ko k'u bɛ dɔ soli ka taa tuguni u bɛ taa n'o ye Mali ka teli ko fɛ koyi n t'a dɔn Gabon i t'a dɔn Gabon i bɛ taa pankuru mun na an b'a kɛ dɛbɛdɛbɛ ka kamu fo da Sanamisɛni sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye nin ko in ye i b'a ye k'a fɔ a kuntala Sanamisɛni k'a taara kalo 10 bɔɲɔgɔnko de la o kuma kalo 10 o kuma n'i y'o lajɛ o bɛ tali kɛ i b'a ko san kelen sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛya banna pankuru bɛna wuli hakilina kuraw bɛna sabati Mali sɔrɔ Sanamisɛni ko nin bɛna paraɲɛ belebeleba de kɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye
min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Alpha Seso ale ka sɛbɛnni don. Karamɔgɔ Buwa Jabate. Naamu. An bɛ waati min n'a fɔ sisan. B. Cɛbakɔrɔ. I kɔni i tɛ kɔrɔya tɔ dunni ma. Ayi. Nka i bɛ kɔrɔya tɔ foli ma. O ye tiɲɛ ye. An bɛ waati min n'a fɔ sisan n bɛ n bolo don ni sɛbɛn bɔ sɛbɛn n'an b'a wele ko soir de Bamako. O don. Min ye donsow ka ɲɛmaaba ye. Bayangara yan fan fɛ. Ni o ye chef de donso Dakan Ambasuku. Ale kɔni y'a yira n'an b'ale wele ko Yusufu Toloba. Ale kɔni a na kɛ a dimine don. Munna? A dimine don. Ka sababu kɛ février kalo tile 2 san 2026. O don. Yusufu Toloba a y'a yira sa k'a fɔ ale tɛ donsow ka chef d'état-major ye. O don. Ale y'a yira sa k'a fɔ an bɛ waati min n'a fɔ sisan. A ko kunnafoniw sɔrɔla k'a fɔ mun ye dugu dɔw ye. O tɛ village ye wa? Ko dugutigiw ni dugudenw ni jadisiw bɛ ka sigi ka fɔ ni k'a bolo da. A ko man di ale ye. Wa ale tɛ jɛnɛya bi a tɛ jɛnɛya sini. A ko o bɛ kɛ sababu ye bɛnkan mun bɛ olu ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ. Ko k'o bɛnkan ni k'o kɔni k'o bila kɛrɛfɛ. Yusufu Toloba dimine. A y'a yira sa k'a fɔ an bɛ waati min n'a fɔ sisan. A ko kibaruya kɔni bɛ na sa k'a fɔ min ye dugutigilaka dɔw ye. Ani ka taa se dugudenw ma o ni jadisiw bɛ sigi ka fɔ la. Walasa u minnu sa ka se ka bɛnkanw kɛ. Bɛnkan kɔnɔna na u bɛ se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn bolo cogo min. Ale y'a yira sa k'a fɔ ko u k'a jateminɛ. Ko a kana kɛ dɛ. Ale tɛ fɛ k'a mɛn a tulo la. A tɛ fɛ fana k'a mɛn fana k'a fɔ ko dugu y'a kɛ. Ko ni maa min y'a kɛ fana i kɔni bɛ taa sira wɛrɛ fɛ ka sababu kɛ gouvernement ka bɛnkan tɛ o ye. Gouvernement y'a yira sa k'a fɔ u ni olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka baaraw kɛ. Nka min ye jadisiw ye dugutigiw ka t'u sigi u n'u ka sigikafɔ kɛ. A ko olu tɛ jɛn n'a ye. A ko an bɛ waati min n'a fɔ sisan Toloba ka fɔ la. A ko jadisiw bɛ na duguw kɔnɔna na u bɛna yira sa k'a fɔ aw ka sigikafɔ kɛ. N'aw kumana u b'a fɔ olu bɛ kɛlɛ kɔni bere bila ni aw sɔnna olu ta ma k'u b'o kuma fɔ k'o si tɛ tiɲɛ. U tɛ ko labanw. Tiɲɛ ye. Ladu t'u la. U b'o ɲɛna ko sani ko hakililataw ka sabati. Yusufu Toloba ko kɔni ye fɛn min n'o man ɲi. Olu kɔni u b'o kɔn bi u b'o kɔn sini. U bɛ min ɲini dugutigilakaw fɛ. Dugu o dugu n'o bɛ yen ni banbaanciw wulila ka se k'a fɔ k'u ka accord kɛ an ka bɛn ko la ka nin ko in boloda k'i kana sɔn han. Gouvernement ka laɲini min ye n'o y'an ka transition ɲɛmaaw ye olu bɛ ka taa sira min fɛ bɛnkan mun bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ k'an n'o tɛ taa sira kelen fɛ k'o ka dabila. Nin ko sɛbɛn an ye mun bɔ soir de Bamako kɔnɔ bi Buwa Jabate bonya b'a la. Karamɔgɔ Buwa Jabate. Fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kalo tigɛ fo n'a kɛra don ye. O ye tiɲɛ. I bolo don. Sanamisɛnni i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ. Le cikan sɛbɛnnikɛla o ye Adama Dawo. Miyanka kɛ Sanamisɛnni a ko hali bi min ye armée unifiée de l'AES Sanamisɛnni k'u kɛn bɛ ka kow ɲaga ka taa fɛ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko nin jɛrɛjɛkulu kɔni n'u nana don Bamako yan ni ka tila ka taa n'a ye Niger sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ AES jamana 3 n'an ka bɛn ko la an ka kɛlɛkɛcɛw labɔ ka fara ɲɔgɔn kan Sanamisɛnni an ka jan ka patrouille kɛ sɛbɛnnikɛla ko min y'o armée unifiée Sanamisɛnni k'u wulila min kɔni avion ye sabu ni jamana 3 bɛɛ lajɛlen avion dɔɔni didi Sanamisɛnni minnu jɔn bɛ Ɲame sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ ni avion ninnu kɔni wulila les 3 frontières ni ka taa Mɔmɔli baaraw kɛ yan ka di ni yen ye sɛbɛnnikɛla ko a ko maliden dɔ bɛ n'ale tɔgɔ ko Abu Al-Gabaso Ismaili sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ nin kɔni ye maliden ye burudamɛ don wa jihadisi don maa min bɛ i b'a fɔ k'a ma deli ka si min i b'a fɔ ko maa min balola joli bilen na sɛbɛnnikɛla ko Sanamisɛnni ale kɔni ta tɛ dɔwɛrɛ bingali fɛ ni ka t'i ɲɛmacin ka bila civiliw la maa min mana ja k'o minɛ ka sin k'o da k'o ɲɛsin kɔrɔ fɛ i b'a fɔ ko sagajigi ni ka sin k'o di diɲɛ fara ale ka baara filɛ nin ye Sanamisɛnni sɛbɛnnikɛla ko a ko nin bɛ ka nin kɛ k'a ka da kun jumɛn de la ni ka maaninfin fa maa minnu ma fin k'a la ma jɛ k'a la ni ka dugu kɛ kinikinifɛn ye ka musow kɛ filiyatɔ ye ka denw kɛ yatimɛ ni falatɔ ye k'a ye maa min da k'a kantigɛ maa t'a kɛ a dɔn sɛbɛnnikɛla ko n mɛnna n ka ko la ni tora la Sanamisɛnni a fila bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn dafɛ Mali armée ka service de renseignement ka fara armée unifiée kan Sanamisɛnni u wulila ni ka nin cɛba in ɲini k'a dɔn ni ka sin ka mugu jigin a kan k'a ni diɲɛ fara ale kɔni bi an bɛ yɔrɔ min na ko sisan an bɛ k'an dalamaga yan nka ale dan bɛ lahara ni waati la sɛbɛnnikɛla ko Sanamisɛnni min ye Ali Gabasi ye i b'a ye k'a fɔ nin maa jugu Sanamisɛnni k'a ye ji da maa min ɲɛna ka ca dɛ nka bɛɛ ni tile don ale tile banna o tuma min ye laharakaw ye ale n'olu de bɛ ɲɔgɔn fɔ nin waati la sɛbɛnnikɛla ko wa Sanamisɛnni a kelen ma fa koyi a bɛ fa tuma min na a n'a ka tɔnbolo de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ min bɛ taa fo maa 50 ni kɔ la o bɛɛ kɛra bugurijɛ ye sɛbɛnnikɛla ko nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛra fan min fɛ
o de Menaka bolo ye Mali ale kɔrɔnfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko o kelen ko janjo ja min kɔni armée unifiée sana min sɛni pankuru ɲaganen bɛ sanfɛ o y'u funu kana ni k'u kile u ye kibaruya dɔ mɛn min kɔni ye dugunin dɔ bɛ Muruja kɛrɛfɛ ko Bamanchu kɔni dugulen bɛ i b'a ye ka fɔ tu dɔ la yen sɛbɛnnikɛla ko o kunnafoni sanuma i b'a ye ka fɔ o tu in kɔnɔ ye u nana dɔrɔn ka tɛna tasuma fɛnɛ suru kan min kɔni Bamanchi maa tan ni yirika ye olu kɔni fɛnɛ kɛra Bugurijɛ ye k'u jan ko i b'a fɔ ko feerekɛba jeninen sɛbɛnnikɛla ko min y'o armée unifiée sana min sɛni pankuru ɲaganen bɛ sanfɛ hali bi u bɛ munumunu salo la ni k'u munumunu min ye Segu ye u ye kibaruya mɛn k'a yɛrɛ k'a fɔ dugunin dɔ bɛ jɔ i la kɛrɛfɛ sɛbɛnnikɛla ko tu dɔ bɛ yen u y'u munumunu ka taa yen sana min sɛni ni ka taa suru Bamanchu kan maa 50 ni kɔ kulu ni diɲɛ fara sɛbɛnnikɛla ko sana min sɛni armée bɛ ka ko min kɛ nin waatiw la a bɛɛ lajɛlen tɛ ka ɲɛfɔ an ye ko ye n'o tɛ min kɔni kunna wolo ye k'a daminɛ janvier kalo tile 28 ka na bila an bɛ don min na ko bi u ye maa min kɛ Bugurijɛ ye ni k'u ni diɲɛ fara bi sana min sɛni ko maa tɛ se k'a kɛ a fɔ sɛbɛnnikɛla ko munumunu bɛ ka kɛ ɲɛsin yɔrɔ jumɛn ma o ye Kayi bolo ye k'a daminɛ min ye Bɛɛma ye ka taa bila min ye Nara ye min ye Kayi yɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko Bamanchu kɛmɛ k'o sira tigɛ bi k'a tigɛ ni dalu jumɛn ye mun de ko b'u kɔnɔ min ye Mali armée ka fara armée unifiée kan u y'a yɛrɛ k'a fɔ tɛna se ka kɛ yan sɛbɛnnikɛla ko an filɛ nin waati min na ko sisan sana min sɛni dugu ma jɛ ka ban kɔnɔbaw de bɛ to munumunu salo la jɔn de bɛ ka sira tigɛ dugudenw na jɔn de bɛ ka fiɲɛ tigɛ anw na o tuma k'an bɛ laharakaw fo o baara de bɛ nin waati la armée ni sanayɛlɛ armée ni montée en puissance armée ale ni sankɔrɔta wa sana min sɛni min ye adamadaw ye a y'a yira k'a fɔ min kɔni Mali armée bɛ dɔnse mun na k'a fara min ye AES ka armée kan ko nin ko in tɛ ko mɛnta ye bilen koyi an ka to armée kɔ an ka kɛ cɛ kelen ye an ka dan ka jamana la an ka dan yɛrɛ la juguya kuma min tɛmɛ k'an ka jamana in sɛgɛrɛ sana min sɛni ko juguya in k'a bɛ bɔ an na k'a la tɛna mɛn kunnafoni fila de ye an ye min bɔ le cikan kɔnɔ adamadaw min an ka kɛ ale ka sɛbɛnni don wajabati n'a fɔra k'an k'a ɲɛfɔ maa min b'a ɲɛfɔ ni kasi ye o ye jalaki kɛbaa ye o ye maa jalaki n bɛ n bolo don ni sɛbɛn n'an b'a wele ko Sahel kunnafoni an bɛ waati min n'a fɔ sisan i n'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen sigilen don ka sunkalo kɔnɔ sunkalo ma kɔnɔ an y'o daminɛ min ye dɔgɔkun fila ye i y'a fɔ cogo min na min ye ji ni dumuni ye kilegan fɛ o bɛɛ lajɛlen kɔni an b'an kɔ don o la i n'a fɔ an kɛn bɛ ka labɛnw kɛ anw kɔn bɛ k'a kunbɛ fɔlɔ an bɛna sɔrɔ an b'a la an bɛ tila k'a bilasira n'a ta e dun yɛlɛ ka kuma min na yɛlɛ k'an bɛ tila k'a bilasira e maa min bɛ pressé sunkalo ka ban ko ni e ni bamanan ala ma ɲinɛ bamanan la i bɛ sunkalo makɔrɔ jɔra ne b'a kan bamanan de ka kuma anw ni baara ninnu b'a kan ko ni maa min fara tɔgɔ ma ɲɛ i bɛ t'o bilasira wa ma fi wa ni sunkalo nana sɔrɔ ne b'a kan sunkalo mana taa fana an bɛ kalo kelen 3 mois ala ka limaniya di o bɛna daminɛ ɲina ala ko jidi wala mɛnna ala ko jidi silamɛya ka di wajabati an bɛ jɛgɛ dɔw don ala ka hinɛ banbatɔw la nin waati in na min ye minisiri ye minisiri min ni ale ɲɛsinnen don jago ani feere koɲɛ bɛɛ lajɛlen ma fulakɛ ale y'a yira sa k'a fɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan a ko labɛnw bɛɛ lajɛlen de sabatilen don Musa Alasani Jalo fulakɛ a ye opérateur économique jago tɛ taa maa minnu kɔ belebele a n'a mankan a y'u bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn kan u ye hakili falen fɔlɔ u ye o bolo da hakili falen fɔlɔ bɛ tali kɛ min kan wajabati min ye an bɛ se ka fɛn minnu sɔrɔ sunkalo kɔnɔna na ne k'a kɛ k'an ka sun tigɛ maliden kelen n'a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na sunkalo kɔnɔna na o y'an ka minisiri in ka hakililata ye k'a sababuya kɛ a b'o wuli ka jɔ de la a mɛnna a kɛlen ka mɔgɔw kɛ ɲɔgɔn a ye zɔle da a ko jamana kɔni jɛna taxi dɔw bɛ yen olu kɔni nɔgɔyara jɛngɛra dɔw kɔ walasa nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na ka taa produit ta kɔfɛla la ka na n'i bɛ nana ye fana jɛngɛra dɔw kɔ walasa malidenw bɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na min ye minisiri ka fɔ ye a ko an bɛ waati min n'a fɔ sisan a ko n'i ye jateminɛ kɛ a ko i b'a sɔrɔ min ye gɛlɛya ko belebeleba mun b'an ka jamana kɔnɔna na gɛngɛrɛ na n'o bɛ tali kɛ taji ko kan a ko gouvernement ye wuli ka jɔ kɛ a ko tile filanin na walasa mun ye taji camanba ye o bɛ se ka na cogo min na malidenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ ko mɛ k'o bɛɛ lajɛlen kɛkun ye min kama ye walasa an bɛ se ka nɔgɔya sɔrɔ cogo min na sunkalo bɛ se ka lafiya bɛ se ka na cogo min na a seginna k'a fɔ ni o ye Jalo ye minisiri Jalo a y'a yira sa k'a fɔ an waati min n'a fɔ sisan a ko Kayi sira min ni o kun jɔlen don a ko o baara olu daminɛna olu ye daminɛni min kɛ kɔsannin na a ko o fana bɛna kɛ
kɛ fiɲɛ kura ye fiɲɛ kura min ka ni Bamako ni k'an bɛɛ lajɛlen fifa ka sababu kɛ an ka jagofɛn caman bɛ na ni yen sira ye ko baaraw ko olu daminɛna a y'a yira sa k'a fɔ an bɛ waati min n'a fɔ sisan a ko wulikajɔw bɛ sen na sanga ani waati bɛɛ lajɛlen an ka opérateur économique a ye foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin olu ma u bɛ wuli ka cɛsiri min na bɛnkan min ni u b'u n'an ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ walasa lafiya bɛ se ka na cogo min na da donna nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen a y'a yira sa k'a fɔ min ye jago ta fanfɛla ye min ye opérateur ye a ko an bɛ waati min n'a fɔ sa a ko min ye sikoro ye kɛrɛnkɛrɛnna ni o ye 25,000 tonnes ye a ko kɔni annoncé o annoncé len don 25,000 tonnes opérateur k'u kɛmɛ k'o kɔni annoncé len don an bɛ waati min n'a fɔ sisan a ko bɛɛ lajɛlen kɔni dabɔkun ye min kama ye walasa nɔgɔya bɛ se ka don sunkalo an bɛ se k'a kɛ ka ɲɛ cogo min na an k'an ka suw tigɛ damu na ani lafiya kɔnɔna na a seginna fana k'a fɔ a ko an ka suw kɔnɔnaw la a ko lafiya kɔni bɛ yen an bɛ waati min n'a fɔ sisan a ko fana a ko a tɛ dan sukaro ko dɔrɔn ma dɛ a ko min ye n b'a finna malo ani ɲɔ ye ani mun yɛrɛ baara yɛrɛ bɛ kɛ anw fɛ yan na o tɛ ofisi di Niger ye wa a ko an bɛ waati min n'a fɔ sisan a ko min ye malo kɔni ta fɔlɔ a ko 15,000 tonnes a k'o fana annoncé len 15,000 tonnes o ti tonne batan duru a ko fana annoncé len do a ko n'i y'o fana jateminɛ o n'u bɛɛ lajɛlen fana bɛna ka tɛmɛ des produits caman kan minnu bɛna n b'a finna ka lafiya don a ko ale kɔni ka hakililata ye min ye jagokɛlaw fɔlen kɔ a ko n'i ye carburant ko ta jateminɛ lafiya bɛ o la bi min ye exonération ta fanfɛla ye n bɛ taa tali kɛ jamana kɔfɛla fɛ ka na a ko jamana y'i seko k'o fana na a ko an bɛ waati min n'a fɔ sisan a ko gouvernement kɔni bɛ wuli ka jɔ la ni jagokɛlaw walasa lafiya ka se ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen malidenw ka se ka sunkalo kɛ lafiya la cogo min na walima an bɛ se ka sunkalo ɲuman an b'o kɛ a ko a bɛ weleda laban min kɛ ka ɲɛsin jagokɛlaw ma a ko bɛnkan ye min ye bɛɛ lajɛlen ka taa sira fɛ bɛɛ k'i seko kɛ gouvernement b'a seko la ni jagokɛlaw y'u seko kɛ a ko a bɛ kɛ lafiya ye Ibrahima Kalifa Jite nin y'ale ka sɛbɛn an ye min bɔ Sahel kunnafoni na bi sɔgɔmada na Buwa Jabati bonya b'a la n ye bonya minɛ ni n bolo fila ye sabu dumuniko kuma bɛ fɛn mun na sana misali o tɛ kuma denni ye balakan kolonkalankan ale de ka di ne nin bɛɛ ye le républicain sara misɛni maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Sidiki Adama Danbele ko sara misɛni an ka taa komini 6nan yɔrɔ janbugu sɛbɛnnikɛla ko sara misɛni min ye sigiyɔrɔ dɔ bɛ yen i b'a ye k'a fɔ dugudenw kɔni tun kamana ganbɛ sara misɛni k'a yira k'a fɔ n'olu bɛ b'u ka so kɔnɔ walima n'u bɛna don so kɔnɔ maɲumako dan don e de bɛ to ɲɔrili la sabu adamaden sigiyɔrɔ kan ka kɛ lafiyayɔrɔ ye nka n'o kɛra tɔɔrɔyɔrɔ ye ko sigi bɛ gɛlɛya tɛmɛla ko a bɛ tali kɛ mun kan k'o de ye yɔrɔ nɔgɔlen bɛ yɔrɔ tiɲɛnen bɛ n'o y'u ka sira ye voie d'accès min ka se k'u ka so sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye ko ye maa dɔw de bɛ bila ɲɛfɛ maa dɔw de bɛ hakilina ta min kɔni k'a yira k'a fɔ degun mun b'an kan n'an bɛɛ lajɛlen y'an sigi ka ɲɔgɔn to ɲɔgɔn gɛnfɛn bolo dɔ gɛnfɛn bɛ kɔ a la sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye cɛbalenw wulila min ye muso wulila cɛkɔrɔbaw wulila sara misɛnnin bɛɛ lajɛlen kɔni y'a dɔn k'a fɔ sigida ale tɛ tɔnɔmada an mana ko k'an ka sigida an y'a k'an yɛrɛ ye an y'a k'an ka jamana ye o de kuma kɔnɔna la sara misɛnnin u ye n dana gosi ni ka kɛ tɔnbolo ye ni ka lajɛw boloda maa kelen maa fila fo ka taa bɛɛ lajɛlen da don a ko la k'a yira k'a fɔ ko dugu ka ko don maa si man ka to kɔ tɛmɛla ko a ko min kɔni ye Sumayila Banba min ale ye commissaire de police Abdul Wahab Zorome i b'a ye k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan sara misɛnnin min kɔni ye dugu cɛbalenw ye hali kunnafonidilaw maa minnu bɛ arajo ni télévision la maa minnu yɛrɛ ye bolola baarakɛlaw ye minnu yɛrɛ tɛ fɛn na sara misɛnnin bɛɛ lajɛlen kɔni y'a dɔn k'a fɔ ko nin ye ko dɔ wulilen ye a man ɲi k'a fɔ maa si kɔ min ye janvier kalo 31 sibiri tɛmɛnen sara misɛnnin k'u ka sigida k'a sanuya k'a kɛ pasi ni ka se k'u sen bɔ jiw la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ka selijiw bɛ ka tiɲɛ sara misɛnnin min ye faliw ni baw jɔyɔrɔ sara misɛnnin ni ka nin bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ka bɔ yen sabu yɔrɔ nɔgɔlen o de ka di dantanfɛn tɛmɛnila ko hali min ye tiɲɛnikɛla dɔw ye olu kɔni tun kɛn bɛ sabu maaw kun ɲiginin bɛ kare kɔnɔna la tiɲɛnikɛla dɔw kun kɛn bɛ ka yen k'u kolokoloyɔrɔ ye tɛmɛnila ko a ko u bɛnna min kan sara misɛnnin min kɔni ye du kelen ye darasi 200,000 n'o ye 40,000 ye sɛbɛnnikɛla ko 40,000 a ka ca a man ca n'i y'a lajɛ ka kin dilan ni ka dugudenw sen bɔ ji la sara misɛnnin ko foyi tɛ sɛbɛnnikɛla ko bɛnkɛrɛw ka sɔn kɛrɛw ma bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a fɔ ne ta filɛ nin ye CFA wari 7,000,000 min kɔni ye Sidiki Adama Danbele ale kɛmɛ k'a sɛbɛn ko bɛɛ y'i ta sara sɛbɛnnikɛla ko o de taar'i jɔ fo CFA wari 7,000,000 la 40,000
sɛbɛnni ko o ye wari kunfɔlɔw ye n'o tɛ min ye tɔw ta ye sanami sɛnɛ k'ale bi dɔw kɔni bɛ olu ma se k'u bolo da u jufa kan fɔlɔ o kuma ka sababu kɛ wariko gɛlɛya ye o kuma k'u ŋaniya bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko u ye baara daminɛ ka ban min ye kare bitɔn de forme ɲuman sanami sɛnɛ n'u k'o dilan kare kɔnɔ k'a kɛ kare n ko nin de ka ɲi nin den bɛ sigida ja i b'a dɔn nin bɛ hakili jigin min na madame Aminata Dramane Traoré Misira a ye misali yira maaw la wala y'a jira o tɛmɛnen kɔfɛ o kɛra min ye ATT ka taan na o kɔfɛ Yakuba Kulubali Mali Univers o ye bagadaji bɛɛ kɛ pavé a ye wari min don pavé la a ka musokɔrɔba sigiyɔrɔ dilanni kɔfɛ 150 millions ka tila ka taa fo 400 millions Yakuba Kulubali a ma sa a bɛ balo la k'a di sigida ma ni ninnu ko bɛɛ ka cotiser k'a kɛ sanami sɛni o ma tɛmɛ ka bɔ yen artiste ba n'o ye Umu Sangare ne yɛrɛ fana y'o ka témoin dɔ ye o ye 7,720,000 don pavé la ka carré kɔnɔ Jelibugu la ne taara inauguration na Umu Sangare kelen Jelibugu la o fana y'a kɛ baara ɲuman de don dɛ ni min y'a kɛ sanami sɛni an b'a kuma fɔ hali sini maaw bɛ boli a sanfɛ hali sini maaw bɛ boli Manju ta kan Manju ni ce wa Manju ta i b'o da dɔn 300 et quelques millions ale y'a kɛ mais bi a tɛ yen a tɛ yen a kɛra sigida ta ye mais mɔgɔ tɛ ka tɛmɛ a kan bɛɛ bɛ ka tɛmɛ a kan mais tɔgɔ da la ko o ye fɔko de sanami sɛni min ye yɔrɔjanbugukaw ye olu kɔni y'u wasa don u ka kare la kare kɔni u ye a béton daminɛ sanami sɛni baara ɲumanba bɛɛ bɛ ka nisɔndiya sigiyɔrɔw bɛ fɔ sigiliw bɛ kɛ sanami sɛni ko duwawu de bɛ ka kɛ nin hakilina tabaw ye o tuma k'u ye min kɛ ko Ala k'u sara kunnafoni fila de ye an ye min bɔ le républicain kɔnɔ Sidiki Adama Danbele ale ka sɛbɛnni don karamɔgɔ Buwa Jabate n bɛ n bolo don ni sɛbɛn bɔ sɛbɛn n'a b'a wele ko le reporter min ye kelenna taamala ye ale seere y'a yɛrɛ an bɛ waati min n'a fɔ sisan nin ye kunnafoni dumanba ye kunnafoni min an bɛ se k'a fɔ tare k'a sababu kɛ min y'an ka minisiri min ni ale ɲɛsinnen don an ka lakana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma ni o ye ministre de la défense ye jumadon janvier kalo tile 30 san 2026 min ye ministre de la défense ye et des anciens commandants min ye le général Sajo Kamara ye a kɔni ye ko belebeleba kɛ jamana tɔgɔ la min ye drone camanba ye du type Akisi o kɔni ye drone belebelebaw ye minnu bɛ yen ni génération labanw don a y'a ta k'a di chef d'état major général ma ni o ye Umar Jara ye a dira ma Seware an bɛ waati min na n'a fɔ sisan Umar Jara ale yɛrɛ ye n b'a f'i ɲɛna armée de l'air maa ye a dira olu de ma ka sababu kɛ sanfɛmaw olu de bɛ sanfɛla lamaga cogo dɔn ale yɛrɛ nisɔndiyara baara in na min ye nin cérémonie belebeleba in ye a kɛra ni cérémonie belebeleba in kɛra base aérienne de Seware la min ye maaba caman ye olu tun bɛ yen finitigilakaw la jalatigi camanba tun bɛ yen min ye société civile ye maa caman bɛ yen sigida kɔrɔfɔ tɛ se ka kɛ minnu ko olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen nin kɛra nisɔndiyako belebeleba ye ka sababu kɛ min y'an ka ministre de la défense ye a y'i da don kɔrɔfɔ la a y'a yira sa k'a fɔ jamana kɔnɔ bɛ wulikajɔ la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen ka sababu kɛ jamana bɛɛ kɛlɛli la a bɛ waati dama dama bɔ Bamantu an n'u k'a dan bɛɛ ɲɔgɔn na n'i taara yen i b'a sɔrɔ u bɛ bɔ ni nin yɔrɔ in ye a ko ni kɛlɛ min bɛ sen na a ko a n'i sigi ka fɔ k'a fɔ k'i b'i sigi k'i yɛrɛ lajɛ ou bien ko mɛ n sigi ka ko dɔ kɔnɔ tɛ dɛ i bɛ wuli k'i labɛn de minisiri ko o de labɛnw kɔnɔna na jamana bɛ wuli ka jɔ la walasa sanga ani waati bɛɛ lajɛlen ninnu bɛ k'a lajɛ k'an ka fɛnw ni ka tiɲɛni ladon an kunna cogo min na jamana fana bɛ fɛɛrɛ de kɛ tiɲɛni bɛ se ka bali cogo min na min ye général corps d'armée ye Sajo Kamara a ka kɔrɔfɔ kɛr'o ye a ko a bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a ko n b'a f'i ɲɛna nin minɛn minnu nalen filɛ nin a nana di armée de ma n'i ko armée b'a f'i ɲɛna o ye Mali de a nana d'u ma u ka wuli ka jɔ kɛ a ko sanfɛla kɔni ni sanfɛ minɛn t'i bolo a ko gɛlɛya bɛ don a ko la dɛ a ko olu de bɛ bali ka wuli ka t'i sɔrɔ i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la min ye susuli ye i ni min ka kan o bɛ ta ka kɛ k'i sɛgɛrɛ a ko ni minɛn minnu dilen filɛ nin drone ninnu kɔnɔ a ko drone pisanniw de don drone pisanni minnu don a ko i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ la o bɛ wuli ni k'i yɔrɔ ɲini a ko a kɔni dira walasa baaraw bɛ se ka kɛ a dira maa minnu fana ma min ye général ye Sajo ye a ye bonyamasegin ka ɲɛsin olu fana ma ka tila ka yir'u la sa k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen n'i ko Mali i b'a fɔ ko État Sahel ni o ye n'a bɛ wele ko AEC bon AEC bɛ wuli ka jɔ min na a ko nin bɛ o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a ko minɛn mun b'u bolo minɛn mun n'a minɛ cogo kɔnɔ u b'o dɔn ka wuli ka jɔ ka kɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen walasa Banbacu minɛn nakun ye min ye Buwa Jabate a ko minɛn ko b'o de bolo n'a fɔra Tayiya u kana a ko ni bila ka suma jɛ u fana cɛdenw fana ko k'olu labɛnnen don u ye minisiri jaabi n'a fɔra Tayi n b'a f'i ɲɛna Ala k'an kisi a ma ko b'a sɔrɔ k'olu tilala baara la nin ye sɛbɛn ye an ye mun bɔ le reporter kɔnɔ bi sɔgɔmada in na Buwa Jabate
misani Mali bi ka kami jobi i b'a compter a bɛ taa fo kankura 12 la sana misani n'a fɔra ko k'o bɛɛ équipé o tɛ manamana minɛ ye minɛ mun bɛ ka don jamana in kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ dɛ kankura minnu bɛ ka jɔ k'a bɛɛ équipé ka tila ka sira di sɔrɔsiw ma sana misani u ka lakana baara sabati Mali kununama a n'a bilama sana misani a cɛ ka jɛ b'a fɔ ko jɛgɛjala ni jɛgɛ kɛnɛ sana misani n donna kan dɔ kɔnɔ n'o ye Mali ni Laginɛ frontière kure Mali kan Union européenne ka collaboration u y'a jɔ ka dama Mali bɛɛ a ɲɔgɔnna kan modernité i b'i miiri fɛn fɛn la a bɛɛ b'a kɔnɔ n'i sera kan kɔnɔ kure Mali ni Laginɛ frontière ani goudron cɛ kilomètre 2 bɔɲɔgɔnko i t'i to goudron kan k'a ye f'i ka ŋaɲa minɛ sana misani n'i donna kan kɔnɔ i b'a kita Mali kɔnɔ ko bɛ ka ɲa dɛ ko bɛ ka ɲa an ka taa dɔɔni dɔɔni an ka dugawu kɛ n'i ye kita kan lajɛ ka Buguni kan lajɛ sana misani baara bɛ ka kɛ min kun kan ka kɛ san 30 san 40 san 60 o de bɛ ka kɛ bi o kuma an ka danga ɲɛmɔgɔ la a bɛ jate npogotiginin n'a bɛ fɛ ka sigi a yaala kɛ don min na depuis wulada fɛ a b'a sigila bɔ k'e kɔnɔ k'a fɔ k'a datɔ don i y'o dɔn cogo di k'a sɔrɔ ni su kɔra a kɛlen don k'i ko sufɛ ka taa yaala bala cogo bɛ di sana misɛnmi dugu bɛ sira dɔnba ngolo feere tɛ ba i kun na ne ye n bolo don le progrès maa min ye sɛbɛnni kɛ o ye Boubacar Kanté Kanté ko sana misɛnni an ka taa ministère de transport la sɛbɛnnikɛla ko min ye direction générale de transport sana misɛnni min kɔni ye san 35 o baara tɛmɛnen kɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko maa dɔw kɔni ye lafiyabɔ da sɔrɔ ni ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ko nin ye wajibi ye baara la sabu sɛgɛnnafiɲɛbɔ bɛ kɔmɔsuruku kan ca sɛbɛnnikɛla ko sana misɛnni n'i ye foroba baara daminɛ sɛbɛnnikɛla ko donkan bɛ bɔkan bɛ sabu kɔ mana mɔ kan min kan jɛgɛ kan ka tilo kan kan sɛbɛnnikɛla ko min ye ni foroba baarakɛlaw ye direction générale de transport i b'a ye k'a fɔ maa 12 sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ kabini janvier kalo tile gale tɛmɛnen ye sana misɛnni ko u y'u ka yamaruya sɛbɛn sɔrɔ ni ka t'u sɛgɛnnafiɲɛ mɔdenw ka munumunu kɛrɛfɛ u ka sogow dun ka jɛgɛw dun sana misɛnni ni k'u da ka sunɔgɔ u ye waati jan min kɛ wulikajɔ ni pankacoroki la sana misɛnni o lafiya bɛ se ka na cogo min na ni ka kɔrɔ jabɔ sɛbɛnnikɛla ko sana misɛnni nin baara in nujuru tun bɛ maa min bolo o de ye directeur général de transport ye n'o ye Mamadou Tchernosso a ko min ye ko yɛrɛ labɛnbaw ye o y'u ka section syndicale ye o ɲɛmaa bɛ maa min bolo o ye Seku Kaba ye sɛbɛnnikɛla ko sana misɛnni yanni u bɛ don ko kɔnɔ min ye tasibila ye une minute de silence ni k'o ta ka maaw sɛgɛrɛ maa min ye foroba baara daminɛ ni Ala m'u ka retraite latigɛ sɛbɛnnikɛla ko sana misɛnni sabu olu tɛ yan na ni ka tasibila kɛ ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin olu ma sɛbɛnnikɛla ko o kɛlen kɔ ka baw ye kuma dayɛlɛ k'a jira k'a fɔ ko nin ye donba ye ministère de l'équipement de transport ye ale jabala yɛrɛ la n'o filɛ nin Dar es Salaam commune 3 la sɛbɛnnikɛla ko nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛra ye janvier kalo ale tile 30 sɛbɛnnikɛla ko maa 12 a cɛ n'a muso attestation de reconnaissance o taara ni ka d'u ma o ma tɛmɛ ka bɔ yen sana misɛnni u fɔra k'u tanu minɛn da ma jigin u bolo a ye baara kɛ nin ye kunnaja don ye dɔw yɛrɛ tun bɛ kasi la ko nin tɛ kasi don ye dɛ nin ye nisɔndiya don de ye sabu aw ɲɔgɔnna caman de ye nin kɛ ɲɔgɔn fɛ olu bɛ tiɲɛ so olu bɛ nkalon so olu bɛ tiɲɛ so aw bɛ nkalon so sɛbɛnnikɛla ko u y'u da don o la u sina ka ɲɛji jɔ ten sɛbɛnnikɛla ko sana misɛnni min kɔni attestation kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ min kɔni enveloppe ye o taara ka d'u ma maa t'o kɔnɔ kuma dɔn nka jɔnni kɔni b'o kɔnɔ enveloppe mana di yɔrɔ o yɔrɔ jɔnni b'o kɔnɔ cɛ n'i ye nin fɔ bi bɛ miiri diya yɛrɛ o jumɛn na cɛkɔrɔba dɔ tatɔ retraite la baara yɔrɔ maaw bolo fara ɲɔgɔn kan ka d'a ma 2 ani kɔ ani 500,000 cɛkɔrɔba bɛ kasi la o bɛ dɔ bɔ tiɲɛ yɛrɛ la o bɛ dɔ bɔ kasi la ale kasigi kun bɛ yan o jumɛn ale kasigi kun bɛ yan k'ale bɛ location na a bɛ kasi kun bɔ a bɛ kasi kun bɔ dɛ ko yɔrɔ caman ale ye yɔrɔ dɔw san yɔrɔ dɔw dira ale ma nka ale kɔni k'a ma ɲɛ ale bolo ale sina ka sin k'a bɛɛ feere subhanalayi nin bɛɛ dakan ye nka sisan 2 ni 500,000 dira o ale bɛ ka kasi kun de fɔra anw ɲɛna a bɛ kasi kun fɔ commission la anw gɛrɛ ala k'a ɲininka an ka kasi kun fɔ a y'a dɛmɛ tuguni fulakɛ i y'a yira anw na k'a fɔ k'a bɛ location tabarikala o tuma a y'a dɛmɛ 2 ni 500,000 bɛ se ka to jɔ a bɛ se ka kɛ bisimila taa n'a ye a bɛ se Saram min ye nin retraité ye i b'a ye k'a fɔ Saram enveloppe min dir'u ma ayiwa u ye nisɔndiya jira ko bonya bɛ Manden bonyamasegin bɛɛ min ye Mamadou Tchernosso ale ye directeur général de transport ye ale
kɔni y'a yira k'a fɔ ni mina ka bilida ka fisa dalangolo o kuma ko sara tɛ nka u ye min kɛ k'u bɛna taa ka vidiba de to sabu ninnu ye ɲɛnatigɛw ye espérance b'u la o kuma ko denmisɛnnin kura minnu bɛ yen k'u kana taa ten k'u ka gundo di denmisɛnninw ma o kuma ko de b'a to jamana baara bɛ yiriwa sabu ko jamana taabolo don sara misɛnnin retraitiw bɛ san o san ni min ta waati sara ko bɛ kɛ min ye Seku Kaba ye ale min ye syndicat ka ɲɛmaa ye ale fana y'a yira k'a fɔ nin ye syndicat ka kunnaja de ye san o san k'u sigi retraitiw ka kɛnɛ kan o kuma ko maa minnu bɛna taa k'u kan'u kɔ don abada baarayɔrɔ la dɛ ko baarayɔrɔ ye bɛɛ lajɛlen ta ye foroba baarakɛyɔrɔ don sara misɛnnin ko n'u mago bɛ fɛn o fɛn la ka na bolomagan kɛ k'u kana waati bɛɛ ko dayɛlɛlen b'u ye a kɛra misɛnmisɛn ye u ye baara kuncɛ ni min ye min ka di Bugari ye n'o de ye misiw ye sogo ni jɛgɛ ani minfɛn sara misɛnnin k'o dun fo ka tila ka dɔ cɛ ka kɛ mana kɔnɔ ka t'o kɛ mɔdenw sama ye Abdul filɛ an ye min bɔ le progrès kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don naamu Ablaye Jabate ɲuman na ko luwanze maɲi maa ti kisi a ma nka an bɛ Ala subahana wa taala deli n'i ye dɔɔnin kɛ Ala k'i ta nɔgɔya maa minnu taalen filɛ sɛgɛnfiɲɛbɔ la Ala k'u hamina ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya yarabi Buwa Jabate n bɛ n bolo don ni sɛbɛn n'an b'a wele ko le sursaut nin ye kunnafoni dumanba ye nka saya kelen kɔfɛ n'i ye docteur wele ka yɔrɔ ko nin ko dɔ ka fɔ k'a banna min ye cour de justice de UMOA a yira sa k'a fɔ an waati min n'a fɔ sisan i n'a fɔ CEDEAO ka yamaruya kɔnɔna na san 2022 ni o bɛna janvier kalo tile 14 ma Buwa Jabate u ye sanction belebeleba min jigin an ka jamana kunna ka sababu kɛ min ye kasabi ta fanfɛla ye a kasa min ye a sanction ninnu y'a tɔw kunbɛn nka an bɛ waati min n'a fɔ sisan u ka ɲɔgɔn lajɛ belebeleba min n'u balila k'a kɛ tarata don janvier kalo tile 28 san 2026 o kɔni y'a yira sa k'a fɔ o ko mun kɔni kɛlen filɛ nin n b'a f'i ɲɛna ko k'a kow jɔ u y'a wuli ka bɔ yen pewu k'a wulila ka bɔ yen a yira sa k'a fɔ an bɛ waati min n'a fɔ sisan n'i ye jateminɛ kɛ i b'a sɔrɔ u ka nin décision 001 2026 min ye cour de justice ye u ka nin décision ye nka o kɛlen ka nin ba de ye ka ko ni k'a ɲɛfɔ 2022 k'a kɛra o de kama UMOA ye nin ko mun kɛ min ye Mali ye an ka directeur régional la de contentieux min bɛ yen n b'a f'i ɲɛna Mali kɔnɔna na ale kɔni wulila kɔni ni k'i jɔ nka n'i y'ale ka sɛbɛnni jateminɛ ale y'a yɛrɛ sa k'a fɔ k'a tɛ se ka to ten a ye sariyaw jateminɛ o ka fɔ la sa o y'a yɛrɛ sa k'a fɔ sariya min taara ka ɲɛsin an ka jamana ma a ko ani sariya tɛ taa fiyewu min ye kasabiko ta fanfɛla ye n'i ye sariya ta ka ɲɛsin nin ma o ni jamana kow tɛ ɲɔgɔn ye sira la kasabi u t'a mara yɔrɔ min an b'an bolo falefala yɔrɔ min k'a fɔ ko ni ko wɛrɛ ka don ɲɔgɔn na an ka contentieux kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'a tɛ sariya kɔnɔ a tɛ sariya kɔnɔ n'i ye jateminɛ kɛ i b'a sɔrɔ a waati yɛrɛ min ye an ka jamana ye maa caman wulila ni k'u ka dusuma kɛnɛya k'a yira sɛbɛn fatiriba ka fɔ la a ko 2022 ni sanction in bɔlen kɔfɛ ka bɛn a ko min ye Mali ka autorité min bɛ a waati camancɛ fanga u wulila ne k'a yira sa k'a fɔ a ma ɲɛ o waati y'a sɔrɔ politique tɔn minnu fana tun bɛ yen olu fana wulila k'a yira sa k'a fɔ a ma ɲɛ min ye société civile ye ka taa se denmisɛnw ni maakɔrɔbaw ma nin bɛɛ lajɛlen ka nisɔngoya yira a waati nka n'a ma ɲɛ sa k'a fɔ ko Ala ye tiɲɛ bange min ye u ka kiiritigɛlaw ye UMOA yɛrɛ tɔgɔ la n'olu y'a yira sa k'a fɔ k'a tacogo ma ɲɛ k'a ni sariya tɛ bɛn k'a wuli o kɔni o diyara n ye nka min ye saya kelen min ye ka docteur wele kɔfɛ o ye ko ye ko min ne ma kan k'i sigi k'a la o ye k'a mana retard la san naani nka kasabi ko don maa mɔgɔ tɛ b'a kasabi nka min ye Adama Tunkara ye nin y'ale ka sɛbɛn a ye min bɔ le sursaut kɔnɔ bi san naani o tɛ tile naani ye u ye fiɲɛ mun tigɛ an na fɛn fɛn bɛ yen n'an tun kan k'a sɔrɔ u k'a bɛɛ d'an ma o dɔrɔn de b'an yafa n'o kɛra ka ban an yafara wa an ta banna maliyɛn ka ko man gɛlɛn o maliyɛn ka ko an ka ko de ka nɔgɔn ni farafin bɛɛ ye n'an ka dumuni kɛ bi yan jatigiya bi yan i ni sɔgɔma bi yan i ni su bi yan i ni wula bi yan sinankunya bi yan Mali de ka di ni farafinna bɛɛ ye anw de b'an waso n'an ka Mali ye Ala ye koba kɛ Mali an tɛ kɛlɛ fɛ dɛ an tɛ kɛlɛ fɛ ko ni maa min bagara ma sani ayiwa nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn o kuma foroba foli la foli kɛrɛnkɛrɛnnen waati ni waati kɔnɔ yan ka dankɔrɔba fo n'ale ye nɛgɛtigi ye sara misɛnnin bi ma dugujɛ o kuma fana bɛ taa sɛgɛnna fiɲɛ min ye ayiwa ne den don n buramuso u ka dɔ ka tigɛ wɔrɔ dɔ ka te wuli kini dunnen kɔfɛ jɔn bɛ tigɛ wɔrɔ jɔn bɛ te wuli u k'o ɲɛnab'u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ne fɛ yen
a bɛ un fɛ yen o tuma ne bɛ ordre di burankɛ bɛ ordre di e ni den ka fara ɲɔgɔn kan dɔ ka te sigi dɔ ka tigɛ wɔrɔ o tuma o bɛ kini dunja Salamisa ni o tuma Ahmed bɛna sigiyɔrɔ bila sa Jibi ye Mamutu k'ale fo k'a waleɲuman dɔn Mamutu ale de bɛ radio Jɛgɛbɔ officiel ale ni YouTube la o tuma Mamutu bɛ nin sigi kɛnɛ kan ni Ala ni kira sɔnna ma min ye Mariamu Kabara ale bɛ nin da don santé la n'o ye kɛnɛ jɛmukan ye radio baara don ni taama ma jɔ bolo fifa tɛ jɔ hakɛto b'o kan sɔli Ala Mohamɛdi